ayiwa an balima o bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko kangaba sira kɔni na ko sirabaga kasara dɔ kɛra ni maa 8 kɔni bɛ yen nɔ n'olu bɔnɛra o ni na ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la wula yɛrɛ na k'a fɔ ko sibirido ko wutikalo tile 27 kɔnɔna la ko Badugu Joliba ni ale yɛrɛ bɛ Kangaba ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ la ko nin ye taama mobili dɔ de ko ale ni mobili personnel dɔ kɔni sera ɲɔgɔn ma ayiwa ko taama mobili o yɛrɛ kun ye heure selenge ko ni mobili ninnu kɔni selen ɲɔgɔn ma ko a kɛra tiɲɛni ye kosɛbɛ sabula ko maa 8 kɔni bɔnɛla nin na o maa 8 na a yirala k'a fɔ ko min ye IFM ye n'o ye an ka école karamɔgɔw yɛrɛ former yɔrɔ ye ko o ye écoleden caman kɔni kun b'a la wa min ye denmisɛnnin fitinin dɔ ye min yɛrɛ si bɛ taa san 4 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni na ko o yɛrɛ fana kun b'a la ayiwa ni waleya ninnu kɛlen ko min ye Kangaba kɔni sapeur pompier maaw ye ani Bamakɔ sapeur pompier ko olu kɔni kun ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka taa dɛmɛ don banabagatɔw ye ayiwa ko maa minnu bɛ yen nɔ ni kasara kɔni y'u sɔrɔ ko o kɔni bɛ taa maa 58 kɔni na o maa 58 na ko maa 13 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna kosɛbɛ maa 17 bɛ yen nɔ olu ka jogini kɔni ma juguya wa min yɛrɛ ye maa damadɔni ko olu kun balannen kɔni dun mobili kɔni kɔnɔ nka ala ni sapeur pompier maaw kɔni ka baara kɔnɔna la olu sera ka bɔ wa ko maa 8 kɔni fatura ayiwa hali bi ni ko in kɔni okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye IFM maaw kɔni Kangaba ta olu ka directeur Dagadimi ale de kɔni bɔra ka communiqué kɛ n'o ye sɛbɛn ye ka yira k'a fɔ ko olu ka écoleden dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ maîtrise la ko olu dɔw kɔni fatura ni sirabaga kasara in na ko sabula ko u caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ni mobili kɔnɔ wa ko dɔw fana bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ni kalo kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sirabaga kasara kɔni cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa o de hukumu na min ye sapeur pompier maaw ye o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ sɛgɛn hali bi lajini la ka yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka mobili boli dɔɔni dɔɔni n'i bɛ taama sira kan walima n'i bɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna la walasa dɔ bɛ se ka bɔ sirabaga kasara la sabula ko sirabaga kasara ninnu yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko bolifɛn ninnu kɔni boliko juguya a tigiw kɔni fɛ ayiwa an balimaw ni kabako de kɔni kun b'an bolo ka da aw tulo kan an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinɛ banbagatɔw kɔni na aw k'an bɛ an ka baroda wɛrɛ la